Bamanyare chen muso demsen ani mabakoroba limana ka foka awale nyumando amunun be ka an lameni wati na klobe radio Jolibala limana kuna fundi sebe minun be sebe ambalma kuna fundi law fe dongo do kata ndene fuka se jumadoyama anya kanu nege kanye konotoma temeni sanga bisaba fuka se kanye tama sanga bisaba kolu kono kuma lakale awye bamanakana ola minye bara utabolo bisomarena abalma ke Amadou Diallo kuma so kono binye Bokar Traoré Grand B ale bolobe nege karafila radio Joliba be lamese ko fana fe ambu foku ni soma au bismillah kuna funu keneka Joliba FM bi kuna foli gafew limano bi kuna fondi 7 follow amba damne ni l'indicateur du renouveau ale kumana limano aya jira ka foko minye bolochi mimbe coronavirus bana kunga limano ko adabora kungo araba anga jamana konnala ministre mi yɛrɛ be ne ale bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye docteur Fanta Sibi ale yɛrɛ de fɔlɔ kɛra maa ye maa min ne a bolo cira limanaw ni o ye vaccin min ɲɛsinnen don covid-19 ale bana ma walasa baara minnu ni olu bilala sen ka kunungo campagne de vaccination yi limanaw hôpital di Ponge la a jirala k'a fɔ a kɛra min bɛ tali kɛ diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma OMS maaw ka taa se UNICEF fo ka taa se l'américain ka lasigiden bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ baara in kɛra olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna indicateur y'a jira k'a fɔ min ye ni bana cɛjugu ye limanaw kabi a yira an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ fo ka se ni waati in na Mali yɔrɔ hakilila jigin na san 2020 mars kalo tile 25 bana in a yira ma fɔlɔw la an ka jamana kɔnɔna la a dun jirala k'a fɔ bana in kaba yira limanaw bana de do min na a bi yɛlɛma a yɛlɛma ka teli kosɛbɛ n'a ye maa kelen minɛ limanaw o bɛ se ka a yɛlɛma maa caman fɛ o dun bɛ lahalaya min na limanaw a ka kan fura ka ɲini a la o fura ɲinitɔ limanaw an b'o de kɔnɔna la bi nka a jirala k'a fɔ bi bana in yɛrɛ bɛ maa min na an bɛ don min ko bi Mali kɔnɔna la ni o sɛbɛntiyara kɛnɛya tigilamaw fɛ o bɛ maa 10 ani maa 42 wa maa 300 ani maa 83 kɛra olu sata ye ala ma hinɛna olu la wala limanaw an bɛ o lahala min kɔnɔna la yɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ a ko la k'a jira k'a fɔ bana min na a daminɛ limanaw fura ma sɔrɔ a la nka ala ni ɲinikɛlaw diɲɛ ɲinikɛlaw faamuyalenbaw olu ka wuli ka jɔw ani Mali yɛrɛ n'a dɛmɛbaw limanaw a jala k'a fɔ vaccin dɔ nana ye vaccin min ni u k'a ma ko Covax AstraZeneca limanaw o de bilala sen kan min n'o boloci yɛrɛ bɛ sen na walasa Mali y'a ta sɔrɔ kabi mars kalo tile 5 san 2021 jamana ɲɛmaw fɛ min ye cɛmancɛ fanga yɛrɛ ɲɛma Bandaw ale yɛrɛ de taara kunbɛn walasa boloci a bɛ se ka daminɛ walasa jirala k'a fɔ nin de bɛ sen na min bɛ tali kɛ Bamako ta limanaw ko o daminɛna ka ban sabu a jirala k'a fɔ kɛnɛya tigilamaw boloci bɛ daminɛ olu yɛrɛ de fɔlɔ la o la maa 21 ani maa 46 minnu bɛ kɛnɛya baara la min bɛ forobaca la o minnu bɛ kɛnyɛrɛye la minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ forobaca ni kɛnyɛrɛye kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen limanaw ko olu boloci bɛ daminɛ olu la fasiri ka kuma la a y'a jira k'a fɔ fana ko maa minnu bɛ ni olu si janfara maakɔrɔbaw maa 52 ani maa 614 limanaw boloci kan ka ɲɛsin olu fana ma minnu si tɛmɛna san 60 ka taa fo ɲɛfɛ o la olu hakɛ min tara o la ko bɛna o kan ka bolo kan ka ci Bamako yan o bɛ maa 78 maa 900 ani maa 21 o la ani maa minnu yɛrɛ fana bɛ ni bana bɔ olu la limanaw ni hali ni covid-19 kɛra olu garijɛgɛ ye a bɛ se ka u ka bana tɔ juguya i n'a fɔ diabɛtiw ni a bana a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw nin baara de bɛ sen na ko hali an ka CSCOM min y'o CSRF kɔnɔna la a jirala k'a fɔ boloci a bɛna kɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ni jateminɛ kɛ bolocikɛla maa 344 ani maa minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka baara in kɛ a ka di n ye ko ma volontaire limanaw o maa 516 olu fana bɛna bila sen kan walasa u ka se ka boloci in kɛ campagne min ye nin ye limanaw ko nafolo bɔntan tɛ dɛ sabu nafolo min donna na a dagosi ka bon kosɛbɛ a jirala k'a fɔ miliyɔn 200
ani 94 ani 4 o ni Mali n'a dɛmɛbaaw de o bɔ walasa ka se ka boloci in kɛ o la maa minnu bɛ yen an y'a fɔ ten kuma daminɛ na UNICEF ɲɛmaw ni diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma olu tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ UNICEF ka lasigiden bɛ Mali kɔnɔ yan Sylvie Foué ale a ka kuma sɛmɛntiya k'a jira k'a fɔ ko Mali n'a dɛmɛbaa minnu bɛ yen minnu bɛ nafolo bɔ limanaw ko u ka se ka Mali dɛmɛ nin ko in na ka se ka boloci in kɛ n'o ye COVID-19 boloci ye limanaw walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kisi bana in tɔɔrɔ ma o ye UNICEF yɛrɛ ka fɛla belebeleba de o la boloci in limanaw ka a bɛ kɛ wa n'a kɛ sababu yɛrɛ ye ka ni caman de kisi an ka jamana kɔnɔna la ka kisi ni coronavirus bana in ma a y'a jira k'a fɔ fana ko ɲinini fɛn fɛn kan ka kɛ don nataw la kalo nataw la limanaw walasa boloci in kɛlen kɔfɛ maaw minnu n'o ye boloci in kɛ hali ni kɔlɔlɔ wɛrɛ yera la o fɛɛrɛw na tigɛ walasa ka se ka o maaw fana kisi limanaw an b'o de lahalaya la bi minisiri min yɛrɛ fana bɛ yen n'ale bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ Dr Fanta Sibi baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ ale de bolo kunungo Ponge dɔgɔtɔrɔso la limanaw a fana ye ale de fɔlɔ bolo yɛrɛ cira a ye ladilikan min di jamanadenw ma limanaw k'a fɔ ko COVID-19 ale min n'a nana diɲɛ bɛɛ lajɛlen kun bɛ bolo min kan limanaw k'an da bolo yɛlɛma baara fɛn fɛn b'an bolo k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma an bolo ɲɛtaa ko la sɔrɔ ko la limanaw fɛn fɛn bɛ kɛ COVID-19 sen donna a bɛɛ lajɛlen la Dr Fanta Sibi ko o dun ye min ye a ka kan an ka faamuyali kɛ a ka kan jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ fura min nanen nin ni o ye Covax AstraZeneca limanaw a ka kan jamanaden bɛɛ ka a kɛ yɛrɛ ko ye sabu ni ye pikiri in kɛ limanaw a kana kɛ bi n bana ma sini ka tila ka boli a nɔfɛ o dun tɛ o tɛ ko ɲuman ye bana de don a fura nana limanaw mɔgɔw ka pikiri kɛ walasa u bɛ se ka kisi bana kofɔlen in tɔɔrɔ ma sabu ɲinikɛla dɔw y'a jira k'a fɔ coronavirus bana yɛrɛ bɛ se k'i minɛ k'a sɔrɔ ni i ma bɔ a kalama a bɛ se k'i minɛ i b'a yɛlɛma maa caman fɛ k'a sɔrɔ olu fana tɛ a kalama bana min b'i la n'i t'a kalama i b'o fura ɲini kuma in nin ye dɛ ne ka kuma tɛ an y'a bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoli gafew kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye l'indépendant ye ale kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko kow bɛ ka sumaya ni waati in na ka sababu kɛ yɛlɛmaniba minnu bolodalen don an ka jamana kɔnɔna la limanaw ni a kan ka kɛ kalata nasiraw la a ka kɛ sira o sira kan Dr Ibrahima Sango ale de filɛ ka jamana ɲɛmaw ko u ladɔnniya joona joona yɛrɛ kunnafonidilaw ɲɛma k'a fɔ ko an filɛ nin taabolo min ka nin ye limanaw wa ni kalata n'a ma ɲɛ k'a bi kɛ n'a kɛra an filɛ nin taabolo kɔrɔ min b'an bolo n'an bi kalata kɛ ni o ye limanaw ni kalata nana kɛ k'an to o taabolo kura in kan yɛlɛmani kura minnu ni o fɔra ko ka kɛ ni o ma boloda limanaw ko an k'an sigi ni coup d'état wɛrɛ dɛ o tɛ fangadaraki ye min ye Ibrahima Sango ye olu ye jateminɛnikɛlabaw ye minnu bɛ kalata ko baara bɛɛ lajɛlen kunna an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ko kalata ɲuman o ka se ka kɛ Mali kɔnɔna la yan limanaw transition ma kalo 18 o de b'u bolo walasa yɛlɛmaniba minnu bɛ yen politiki ko sira la o an ka jamana cakɛdabaw ani fɛn caman bɛ yen olu de ye ko kɔrɔtɔlenw ye minnu kan ka kɛ nka limanaw an dun bɛ kalo joli la bi kalo 18 de dira caman kɔni kɛra kalo 18 na nka limanaw ko kungama bɔ tama bɔ sisima minɛ i tɛ kuntilenna foyi tɛ bi min dira wa i tɛ sira foyi ye bi min dira jamanadenw ma k'a fɔ aya kalata kan ka kɛ nin sira in kan nin don in masina de kan ka kɛ kalata don ye walima yɛlɛmani minnu bolodara ni yɛlɛmani ninnu a bɛ tɛmɛ nin sira fɛ ni baaraw bɛ ɲɛsin nin ma nka limanaw foyi tɛ nin ko la min dira ni maa bɛ bɔ o kalama bi an dun a jirala k'a fɔ kalo 18 in na limanaw an tɔgɔtora kalo 12 de ye o la Dr Ibrahima Sango ale min ye faraɲɔgɔnjɛkulu min bɛ jamanadenw tɔgɔ la société civile ni o ɲɛsinnen don yɛlɛmanibaw ma an ka jamana kɔnɔ yan ale ye nin lasɔmini kɛ a ko n'a ma ɲɛ
a fɔra a dunu tara ka bala ta ka fɔ Mali ni yɛlɛmani ka kan fɛn fɛn bɛ yen k'o ye taabolo kɔrɔw ye limanaw si ka k'a kunna a baaraw ka yɛlɛma an ka jamana kɔnɔ o kuma fɔra kabi san 2020 nka limanaw ni nin baara ninnu ma kɛ ko an k'an sigi ni coup d'état wɛrɛ de an dun ala k'an kisi o ma sigi min kɛra nin ye ni jɛkulu caman b'a kunna walasa u ka fɛla de ko jamana maracogo ka ɲɛ min ye association des jeunes pour la citoyenneté active agicad doni blog communauté des blogueurs du Mali fondation Twindi ani consortium min bɛ ni o bɛ adamadenya hakɛ lafasa an ka jamana kɔnɔ kunungo araba olu ye ni kuma fɔ kunnafonidilaw ye kunnafonidilaw yɛrɛ tɔgɔlaso la Bamako yan u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni sigin bɛ bi ka jamana faamaw lajɛ u ka baara kelen o kelen jamanaw n'u y'u sen ta u b'a lajɛ baara in u bɛ fɛ ka kuntilina jumɛn u bɛ fɛ k'o de di a ma yɔrɔ ni ma hakili b'a la kabi septembre kalo la san 2020 o tile 25 transition ɲɛmaaba n'o ye Bandawe ale ye fanga ta an bɛ don min ko bi caman kɔni kɛra a la nka a jarala k'a fɔ nka halisa limanaw Bandawe ye kalinga siɲɛ kɛ don min na a ye yɛlɛmaniba minnu fɔ lakana ko dɔ ka fara o kan jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ka don jamana ka bɛrɛ la yɛlɛmani minnu bolodalen don politiki ko sira la fanga bonda minnu b'an ka jamana kɔnɔna la ani kalata yɛrɛ kan ka labɛn cogo min na walasa jamana kuntigi kura o ka sugandi limanaw ko nin kɔni fɛn caman de ye bi maa si tɛ i tɛ se k'a fɔ ko ni kunnafoni dira jamana ɲɛmaw fɛ ko dun ko waati t'a jɔ ka mɔgɔ kɔnɔ dɛ i bɛ taa waati fana bɛ taa kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoniw kɔnɔna la limanaw ka jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ les échos welewele ale kumana a ko an ka politikimaw min ye u ka laɲini de u ka segi kuluba san 2022 natɔ in na les échos maaw ko u kɛlen don ka ɲininkali kɛ limanaw ko an ka politikimaw yalima u labɛnnen don ka jamana in ka mara wa ka maracogo ɲuman kɔnɔna la politisiyɛn minnu b'an bolo yan limanaw u caman dɔnnen don u ka fɛlaw o dɔnnen don u bɛ se min na u tɛ se min na jamanadenw caman bɔra kalama bi walasa fasiridi sɛbɛn n'o ye les échos ye a ko kuluba limanaw ale de ye faamasigi yɔrɔ ye ale min bɛ ni politisiyɛnw n'o ye politikimaw ye limanaw caman bɛ bi u bɛ wulikajɔ la tɛgɛrɛfɔw ni fɛn caman jamana kɔnɔna la walasa kalata minnu ni olu labɛnnen don u bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ a tɛna mɛn yɛrɛ kuma caman kɔni bɛ politikima da ni politikima ko i ma ko i jɔ kan kɔnɔ yan limanaw n'i nana a dɔ bɛ dɔ la i tɛna a jɔlen sɔrɔ yen a bɛ n'a fɔ o caman y'anw ka maa minnu bɛ yen n'u bɛ politiki baara la o caman y'u taabolo ye caman b'u la ni o ye min fɔ bi u bɛ tila ka dɔ wɛrɛ fɔ min t'o ye sini limanaw anw don bi an ka jamana marabaw o ye politikimaw de olu de ka tɔnw sigi kan ye ko ka fanga ɲini ka jamana mara ni dun ye jateminɛ kɛ jamanaden caman bɛ yen min sigin bɛ ka yɛlɛmani baw kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna la caman y'a jira k'a fɔ yɛlɛmani ninnu n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ limanaw a ka kan politikimaw dɔnsen kɔrɔ minnu b'u bolo limanaw n'u ma dɔnsen kɔrɔ ninnu falen kuma ni tiɲɛ o ni tiɲɛ tɛ kelen ye ka tɔndenw fara ɲɔgɔn kan walima ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan limanaw kuma bɛɛ n bɛ se nin na walima n bɛ nin kɛ k'a sɔrɔ ni kuma gansan don limanaw a tɛna kɛ fɛn ye min yɛrɛ bɛ kɛ i sigi kan kuma min bɛ fɔ jamanadenw ye o i sigilen limanaw dunan bɛ fɔ a jigi kɔ les échos maaw y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ hali ka dɔw ɲininka u dalakan na nka o ye politikima belebelew yɛrɛ ye minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ limanaw ka dɔw ka kuma yɛrɛ ma kɛ dɔwɛrɛ ni u ɲininkara ko ni e sigira fanga la yɛlɛmani min ni jamanadenw sigin bɛ ka o kɔnɔ ko i ka yɛlɛmani bɛna kɛ mun ye caman fasiridila ye maa min fasiri sɛbɛn Mohamed Miba Tembeli a ko ale kun sigin bɛ ni jaabi min ye a m'o sɔrɔ sabu kumakan kelen folisen kelen dɔsen kelen limanaw o de kɛmɛ an ka politikimaw taala ye a dun kamanagan don dɛ jaabi min sɔrɔla la a ko a ye ɲininkali kɛ ni fanga dira e ma
lakanako la i bɛna mun kɛ a ko lakanako la min ye a bɛ san 30 bɔ bi limanaw an ka finitigiw u ka hali kɛlɛdaga la limanaw i b'a sɔrɔ galabu t'u la a ko bibi na n'a ma ɲɛ ko jamana bi jɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walima jamanaden bɛɛ ka wuli k'i jɔ armée kɔfɛ limanaw ni yɛrɛ nin ye kuma ye ko maa b'o fɔ ko o ye jamana jɔkan ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de kan ka k'i bolo i bɛ min fɔ n bɛ tɛmɛ nin fɛ n'i sigira min ni fɛɛrɛ tigɛ min nin kɛ nka limanaw i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye kuma kɔrɔw ye kuma kɔrɔ minnu walima misalila hali n'a fɔra ko jamana ɲɛta sabati jamana sigilen don muso ni denmisɛnninw olu ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna la ko a politigima ninnu dɔw ka jaabi bɛ kɛ mun ye ko aya n'a ni ne sigira fanga la denmisɛnninw ni musolakaw na nafolo bɔ walima u ka se yɛrɛ kɔrɔ walima denmisɛnninw ka se ka kɛ yɛrɛ ye baaraw ka se ka o sigi nin de y'an ka jamana taabolo ye nin de y'a kuma min bɛ fɔ ala ye diɲɛ don o don da e bɛ min mɛn maaw tulo kɔrɔ o de ye nin ye limanaw kuma kura si tɛ yen walima fɛɛrɛ kura si tɛ yen ko i b'o mɛn a politikimaw da fasiridila ko nin dun kamanagan don dɛ n'an dun tora nin bolo in ma ɲininkali yɛrɛ kɛn bɛ k'a fɔ yalima politikimaw u na se ka na jamana mara nin kan kan kuma kelen de b'u da kabi a bɛ san 30 bɔ fo kana se an bɛ don min ko bi a dun tɛ bali maa na ni fanga ɲɛma sigira kuma bɛɛ limanaw i b'a sɔrɔ jamanadenw bɛ tila ka muruti ka kɛ a maa masina kan k'a fɔ e ye layidu min ta an ye i ma se k'a dafa a tɛ se ka dafa o k'a sɔrɔ dun i ye kuma min fɔ i tɛna se k'a kɛ kuma ye nin ye an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Fasiridi sɛbɛn bɛ ni an k'a ma ko Nouvelle Horizon limanaw ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min ye Suissekaw ka den bɛ ni muso don limanaw ko ale fure yira Mali kɔrɔnfɛla la ni o ye Béatrice Stokely Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ muso in kun jasora min bɛ tali kɛ GSIM n'o ye yadi agalika bamatijɛkulu ye olu de kun ye a jaso ka taa n'a ye a jasora siɲɛ fɔlɔ la u y'a bila filanan na u tilala ka a jaso o kɛra janvier kalo tile 7 ka dugu ja tile 8 na o kɛra san 2016 Tɔnbukutu mara kɔnɔna la o la fasiri y'a jira k'a fɔ ko a kibaruya kɔni bɔra ka bin kibaruya min n'a man di ko Suisseka in n'o ye Béatrice Stokely limanaw ko maa wɛrɛ ma ka faaba ye dɛ yadi agalika jɛkulu in n'o ye GSIM ye olu de kɛra a sababu ye a jarala k'a fɔ a yɛrɛ muso min don ni a kun bɛ Tɔnbukutu mara la a kun bɛ denmisɛnnin fitininw ka lamɔ olu bɛ lamɔ cogo min na ani ka kalanku kunna walasa u bɛ se ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ taabolo dɔn cogo min na muso in ka baara de kun y'o ye a na kɛ yadi agali ninnu ye a ye o baara de la k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka hakilila di n'o ye nanzaraw ka hakilila ye denmisɛnnin fitininw ma ka silamɛya bɔ u hakili la o kun ye muso in minɛ an y'a fɔ ten siɲɛ fɔlɔ la limanaw u tilala k'a bila siɲɛ filanan de la u y'a minɛ yɔrɔ a minɛnen kɔ u fɛ yadi agalika mɔgɔ ninnu u y'a jira k'a fɔ ko u tɛna se k'a bila fo u ka maa min bɛ yen ni o bɛ cour pénal international bolo n'o ka kiiri yɛrɛ kɛra a kɛlɛcɛ tɔgɔ ye ko Abu Turab nka bɛɛ a tɔgɔ yɛrɛ o ye Ahmed Al-Faki Al-Mahdi ye yɔrɔ ale min n'a ye dankari kɛ Tɔnbukutu mara la ni a minɛna cour pénal international fɛ k'a kiiri an bɛ don min na ko bi muso in a minɛna o hukumu kɔnɔ yɔrɔ Al-Mahdi kɔni ale ka kiiri yɛrɛ kɛra bilacogo tɛ ale la bilen min ye muso in ye Béatrice Stokely ale kɔni u ye a bɔnɛ ko in tɛna taa min kɛ u y'a ko ye u y'a bɔnɛ a nin na o la a fure de taara ye an ka jamana kɔnɔna la kɔrɔnfɛla la u kɛlen ko ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ye Béatrice Stokely de u ka min bɛ tali kɛ u ka jamana Fédération des Suisses min bɛ jabalan bɛ Mali kɔnɔna la yan o de ye kunnafoniya yɛrɛ bɔ k'a bin k'a fɔ ko u badenmuso in n'o ye Béatrice Stokely ko ale de don wa ale de fatura nin cogoya la limanaw min ye jamana ɲɛmaw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka u ka jamana ladɔnniya walasa fure in bɛ se ka bɔ yan ka taa n'a ye u ka jamana kɔnɔna la cogo min na
ale fasiri di sɛbɛn kelen kɔnɔna la limanaw a jala k'a fɔ ministre min bɛ faransi ka kɛlɛcɛw kunna n'o ye Florence Parly ale bɛ tile fila taama na Mali kɔnɔna la yan Florence Parly k'a bɛ Bamako yan k'a bɛna fɔ a ka taama in limanaw ka bɛnna ni waati ye gafe min ni MINUSMA diɲɛ kelenna tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la yan o ye gafe bɔ ka faransi kɛlɛcɛw jalaki k'a fɔ ko u ye mugu foro min kɛra Bunti mara la ko faransi ka kɛlɛcɛw n'o ye Barkani olu nɔ don limanaw a bɛnna ni faransi ministre ka tile fila taama ye Mali kɔnɔna la yan fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon a y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛ ka a ko don ɲɔgɔn na a bɛna fɔ faransi ka ministre n'o ye Florence Parly a ka nani Mali kɔnɔ ani ni gafe in ka bɔ a bɛɛ lajɛlen donna ɲɔgɔn na nka ko u tɛ sira kelen kan mais muso in ka nani n'o ye Florence Parly sabu a kelen ma na o ani ministre damadɔ bɛ yen minnu bɛ nanzaraw ka jamanaw tɔgɔ la i n'a fɔ Estonie Karl Lane ani République tchèque Libomir Metnar ano o mɔgɔ saba ani olu de nana k'u nakun ye min ye o ye kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'olu fana bɛ Mali kɔnɔ olu labɛntɔ don walasa ka se ka jamana kɔrɔnfɛla lakana ko min ma ko force takuba yɔrɔ a jala k'a fɔ ni jɛkulu in fana kɔnɔna la nanzaraw ka kɛlɛcɛw olu caman de fara-faralen ɲɔgɔn kan ka bila nin kulu in kɔnɔna la o ni Mali armée bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ni G5 Sahel kɛlɛcɛw fana olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Sahel in kɔnɔna la lakanako siratigɛ ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali, Burkina, Mauritanie, Niger, Tchad olu ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ force takuba yɛrɛ sigili sen kan diɲɛ kelenna tɔnba a sigi waati a kɛra ale ɲɛna kabi jɛrɛ min kɛra faransi jamana ka po u ka duguncini min bɛ yen ni diɲɛ kelenna tɔnba jɛnna n'a ye ko ka dɔ fara Mali ka lakana kan o de y'a to force takuba ale bilala sen kan ko faransi ka ministre Florence Parly a nakun de y'o ye walasa ka taa ni kɛlɛcɛ ninnu u bɛ lahalaya min na u kan ka baara kɛ cogo min na dɔ kan ka fara u ka dɔnniyaw kan cogo min na n'u kan ka fɛɛrɛ kura minnu tigɛ walasa force takuba bɛ se ka cari Mali kɔrɔnfɛla ni Burkina fanfɛlaw ni Mauritanie ni Tchad fanfɛlaw la walasa lakana bɛ se ka sabati cogo min na ko a nakun fanba y'o ye n'o tɛ k'a fɔ de dɔw ka kuma la ko Florence Parly na kan de ko rapport ba min bɔra diɲɛ kelenna tɔnba MINUSMA ka diɲɛ kelenna tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ MINUSMA ko kana ka kuma o kan ko a n'o tɛ ɲɔgɔn sira la nka limanaw hali n'a nana ko a fana tɛna se ka taa k'a sɔrɔ a m'i da don o kunnafoni fana na dɛ o fana ka fɔ kuma ye nin ye an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye Nouvelle Horizon n k'a fɔ Soir de Bamako ale kumana Soir de Bamako ye a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ limanaw ko an ka jamana kɔnɔna la yan min ye kalata min bɛ yen ni o ye jamanakuntigi kalata ye n'a bolodalen don ka san 2022 natɔ in kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko nafolo bɛ sɔn ka baara kɛ wa nafolo bɛ sɔn ka kuma sabu a jirala k'a fɔ min jateminɛnen don ningali yɛrɛ kɛlen don ko a bɛna kɛ samasamaniba ye Mali kɔnɔna la nafolobatigi damadɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ nafolobatigi minnu bɛ yen n'a jirala k'a fɔ nafolo yɛrɛ de b'u kun wa miliyari de b'u kunna limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ maa kan ka da la sabu a jirala k'a fɔ nin waati in na jateminɛnikɛla caman de y'a jira k'a fɔ kalata minnu bɛ k'u kunda an ka jamana kan wa jamanakuntigi kalanta limanaw maa minnu bɛ yen ni fanga b'olu la bi ni a kɛra nafoloko ye limanaw olu bɛ se ka fanga sɔrɔ k'a sɔrɔ ni hali taa ni ka segin t'a la o dɔ ye Alu Boubacar Diallo ADP Maliba o tɔnden don wa sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Wasolɔri ye o ɲɛma kɔrɔ don ka taa se fana yɔrɔ ale kun ye jamanakuntigi kalata a kun sen yera la san 2018 tɛmɛnen na ale bɛ dɔ dɔn a la ka taa se min ye cakɛda kɛnyɛrɛ cakɛda min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye sira ye o ɲɛmaba Seydou Kulubali ale fana limanaw ko jɛkulu caman de bɛ yen minnu bɛ k'ale lafasa bi u bɛ ka senkɔrɔma dondo jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ale min fana n'ale ni jamana ɲɛmaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen a jala k'a fɔ ale fana a fana bɛ sɔn ka balana ko kɛ kosɛbɛ kalata natɔ ninnu na sabu hali a jala k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ in na Moti mara la wulikajɔ dɔw bɛ senna
ka se k'a ka laseliw kɛ. Maa sabana o ye Mamadu Igor Jara ye, ale min ye ministriya kɛ an ka jamana kɔnɔ, nafolo ko ministri. A fana ye jɔyɔrɔba b'a bolo, sabu a bɛ politiki tɔnna bi min ni fanga b'o la, limanaw n'o ye URD ye. Yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ala ma hinɛna Sumela Sise, bɛɛ lajɛlen kun dan b'a la ka tigɛ ka k'a fɔ kalata minnu bolodalen don, minnu bɛna k'an ka jamana kɔnɔ, ni jamanakuntigi kan ka fanga sɔrɔ, ni maa min bɛ yen ni fanga b'a la n'a kan ka fanga sɔrɔ, o ye Sumela Sise. Nka maaw b'u ta la, ala yɛrɛ b'a ta la. Desanburu kalo tɛmɛnen in na, o tile 25 ala ye Sumela Sise a ka wele sera a ma. Limanaw ko in bɛ maa minnu ɲɔgɔn cɛ sisan ko a na kɛ nafolotigiw ye, n'o tɛ hali politiki maa minnu b'an ka jamana kɔnɔ bi, limanaw kala sɛmɛnta u dɔw la, sabu nafolotigiw olu de bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamanakuntigi kalata min bolodalen don san 2022 natɔ in. O de y'a to fasidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ u ka nafolo, limanaw a bɛ sɔn ka kuma dɛ, wa a bɛ sɔn ka caman de san maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kalata baara kɛ an ka jamana kɔnɔna la. Nafolo don n'i y'a bɔ k'a da, limanaw maa min b'a fɔ ko ayi, o man ca dɛ. Kuma in nin an bɛ kunnafoni bila nin kan yan, Soir de Bamako de ye nin fɔ. Amadu Jɔlen ni kunnafoni lase aw ma, min ye Boubacar Traoré, ale bolo bɛ nɛgɛw la. An b'aw fo ka wale ɲuman dɔn. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini, gafe kuraw olu bɛ bɔ, an b'u lakali aw ye ladira kɔnɔna la, a k'an bɛn. Aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la.